Ambalima bamanankan meno Mali kono ani Mali koka nga fuleni waliɲuman o be ka taa o kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fuyan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna a k'aw bisimila o ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔna na min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali sifinnakaw ka tɔnba Conseil national de la jeunesse u ka bureau bolofara sigira sen kan Sotiba ACI la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na. Sotiba Conseil communal de la jeunesse bureau kura a kɔnɔma bɛ ti jɔ maa 45 la a ɲɛkun danaya tara k'a da Mohamed Kulibali de ma ale ka kɛ u ka ɲɛma ye. Bureau in ka baara bɛ nana danɲɛnamaya san 3 o kuntagala de kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bureau bolofara o ma ɲɛmaaba yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna na ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na walasa ka se ka baara seereya ka fara maaba caman wɛrɛw kan. A kɛra ka sigi sen kan ka bɛn sibiri don juin kalo tile 13 de ma. Sadio Sidibe ani Abdoulaye Sogodogo olu de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ka sanga ni sibiri don ye juin kalo tile 13 Sotiba ACI Shifina kajɛkulu u bɔra i ko kɔnɔkulu min b'a to ka na u ka bureau kura sigili la. Bureau kura min maa bɛ taa jɔ maa 45 ka fara bureau misɛnninw kan kɛrɛfɛ minnu bɛna u kɔkɔrɔma don u ka san 3 baara in na. An bɛ baara min kɛnɛ kan n'o ye ka jeunes ka bureau sigi commune quartier bɛɛ lajɛlen na o baara in commission président ye ne ye. Donc baara in na bi an ka commune 1 jeunes ka président ba n'o y'an balimakɛ Idrissa Sissogo ye n'a bɔɲɔgɔnko b'a fɔ ma Kasoro. I b'a sigira novembre tɛmɛnen a ko ko bi an ka teliya joona an ka ni bureau ninnu sigi. Bureau ninnu sigi kun tɛ dɔwɛrɛ anw ka niveau la a b'a permettre ka an gɛrɛ an jeunes tɔw la kojugu. A b'a permettre fana ni gɛlɛya minnu ni difficulté ni problème b'u la an bɛ bɔ a bɛɛ kalama pour que an ka solution ni ɲɔgɔn fɛ. Donc a b'a permettre également aussi anw fana ka niveau la n'an ye hakilina fɛn fɛn ta jeunes ka ɲɛta la jeunes ka baara sɔrɔ la jeunes ka kalanko la jeunes ka kɛnɛya la n'an ye hakilina fɛn fɛn ta la u bɛ bɔ a kalama ye ni Ala sɔnna an bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que k'o sira tagama ka ɲɛ. Bureau en tant que tel o ye mɔgɔ 45 ye mais baara farangani minnu fana bɛ yen n'o ye commission de travail olu fana bɛ se ka fara kan. Ni waati in kɛra waati sugandilen ye maa min kɛra Sotiba sifinnakaw ka ɲɛmaa ye a y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanuya k'a ɲɛsin a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ni k'a jira k'a fɔ ko baaraw minnu bɛ k'a kɔnɔ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ka baarako ani fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ko a b'a se ko n'a damajira bɛɛ kɛ ko ni Ala sɔnna a ma san 3 in natɔ la. Bi kɔni nisɔndiyalenba don Sotibakaw ye danaya min ta ka dan kan o y'a fɔlɔ ye. A filanan baara min b'an ɲɛ an bɛna kɔkɔ da baara la k'a ye k'a fɔ anw de ye nin kɛ Sotiba o nisɔndiyaba de bɛ na bi o ye nisɔndiya min bɛ na ye. An ka laɲini ye min ye o de ye Sotiba ka taaɲɛ dugu ti taa ɲɛ quartier ti taa ɲɛ ni adamadenw ka kɛnɛya ma sabati. Kɛnɛya sababu fɔlɔfɔlɔ ye anw fɛ yan sanuya ye n'an b'a fɔ ma hygiène ni assainissement. An bɛna wasa don o la kosɛbɛ fo ka Sotiba kɛ quartier propre ye surtout de la commune 1. O bɔlen kɔfɛ fana an ka laɲini belebeleba dɔ fana ye kalanw kɛlen kɔfɛ an caman ye kalan caman kɛ baarako gɛlɛya bɛ yen. Yani an k'an sigi ten an ka ɲɔgɔn kalan tuguni halisa n'o ye formation ye ani l'entrepreneuriat des jeunes filles ka muso minnu ye kalan kɛ n'u ma se ka baara sɔrɔ ka fɛn ɲini ka d'u ma u bɛ se ka min kɛ yaasa u sigilen kan to so kɔnɔ o y'an ka laɲini belebeleba ye an ka mandat san 3 in kɔnɔna la. Maa min kɛra kɛnɛ in denfa ye ale fana y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko nin ye koba ye ale bolo ka kɛ sifinnakaw ka kɛnɛ denfa ye ni ka tila k'a ɲini sifinnaka ninnu fɛ u ka to ɲɔgɔn bolo u ka ɲɔgɔn faamu min b'a to Sotiba ɲɛta o bɛ yiriwa cogo min na ka tila k'a jira k'a fɔ ko a kɛra nin ye a ma kɛ nin ye ko don dɔ nataw la ko hali ni Sotiba sifinnakaw wulila ka se ale ma kungo wɛrɛ la ko a b'a jɔ a jɔyɔrɔ la. Sotiba ka denmisɛnninw sera ma k'u bɛ fɛ nka u ka nin activité parrainer donc a diyara n ye ma hésité n y'a minɛ ni n bolo 2 ye k'a parrainer donc o de y'an se yan bi ne nisɔndiyalenba don m'a ɲini denmisɛnninw fɛ Sotiba ka denmisɛnninw k'u bolo ɲɔgɔn ma ka jɛ pour que an bɛ se ka dugu in développer cogo min na donc ne kɔni bɛ yan mais n pɛrɛnnen don hali siɲɛ wɛrɛ ni dɔwɛrɛ bɛ kɛ k'a parrainer. Ladilikan min bɛ n bolo c'est que u ka an ka to ɲɔgɔn fɛ ka souder pour que parce que n'i ko jamana ye ko denmisɛnninw ye pour que quartier bɛ se ka taa ɲɛ quartier mana développer commune bɛ taa ɲɛ jamana bɛ taa ɲɛ donc ni denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ka ko kɛ o ko kan ka taa ɲɛ normalement. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni an ka Mali jɔnjɔn fɔli ye fo ka taa se kɛnɛ in makura minnu sigira ni olu bɛ t'u jɔ maa 45 la
ka olu jira mɔgɔw la kɛnɛ kan. Ka da tɔndenw ni kanuɲɔgɔnw ka cɛsiri ani u ka ladiriyaw kan ka sanga ni wasaden sigi kalata jaabi ye mouvement Zambala Jara u ye bonyamasegin kɛnɛ sigi sen kan tɔndenw ani kanuɲɔgɔnw tɔgɔ la min ni a ɲɛnamayara ka bɛn sibiri don juin kalo tile 13 ma Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na ka se ka tɔndenw fo k'u waleɲuman dɔn ka da u ka kɔkɔrɔmadonni ani dɛmɛdonya walew kan. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a kun bɛ Zambala Jara yɛrɛ de bolo. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen a ka se ka a ka tɔndenw ni kanuɲɔgɔnw kunnafoniya a farali ko kun kan mouvement pour le Mali tɔnw kan. Samayira Sanogo ani Baba Keita Sherifla Jabarani so tɔgɔ la u sera ka an sama fɛn minnu na an ka jɛɲɔgɔnw ɲɛmada. Maa min tɛ kɔrɔlen dɔn kura kɛ kun tɛ o ye k'e maanifinɲɔgɔn ka ɲuman dɔn ni k'a fo o ye kɛwale ye min bɛ Maliba in kɔnɔ diɲɛ kunu fa bi wa kɛwale don min man kan tɛ ka se ka tunu ka sanga ni o de hakilina in ye mouvement Zambala Jara ye ni kɛnɛba in sigi walasa ka foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin maa ma minnu sɔnna ka u ka danaya da u kan min bangena ni jaabi ɲuman sɔrɔlen ye o fɛ ka sanga ni wasaden kalafili baara minnu kɛra jamana in kɔnɔna na ni waati laban in na. Ka hadamaden bonya ka hakɛ kɔnɔ o de ka di anw ye kosɛbɛ. O de b'a to i ni mɔgɔw mana jɛ ka baara o baara kɛ yɔrɔ ɲɛtaa sɔrɔla baara na wa ɲɛtaa ma sɔrɔ baara na wa a bɛ bɛn i ni mɔgɔ minnu jɛna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka segin u ma i k'u fo tuma dɔ la o yɛrɛ ka b'u bolo ni sanu ni wari ye. An y'o de ye k'a fɔ anw ka tɔndenw ye baara min kɛ u y'a kɛ de wari ma d'u ma mais u y'a kɛ anw ka candidat yɛrɛ kanu la voilà pourquoi an y'u wele bi ka n'u ka bonyamasegin kɛ u ye. O nisɔndiyali ani o dankanamayali o tɔndenw ka tɔnden ɲumanya kan mouvement Zambala Jara y'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ in ni sigili kun ka kan baw waleɲumandɔn kɛnɛ don o de hukumu kɔnɔna na mouvement Zambala Jara ɲɛmaaw ye wele bila hali bi tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma dɔ ka fara cɛsiri kan walasa ka se ka monsieur Zambala Jara dɛmɛ laɲini minnu bɛ kɛ a fɛ sanga ni waati bɛɛ olu ka se kɛ sɔrɔfɛnw ye. Nimisi wasa mana tɛ ka fɔ ka s'a dan na c'est pour cela k'an ye mɔgɔw bɛɛ wele bi ka na k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula an ye jaabi min sɔrɔ o b'an permettre ka mɔgɔw waleɲuman dɔn hali n'u ma laɲini bɛɛ ma sabati vraiment an ye jaabi min sɔrɔ an ka mɔgɔw bɔra k'u cɛsiri vraiment an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. O nisɔndiyali ani nimisi wasali parti mouvement pour le Mali MPM ma ɲɛma minnu kun bɛ kɛnɛ in kan o ye monsieur Zambala Jara bisimila ni o bolo fila ye ni ka a ka nin hakilina ye tare wa u ma bɔ kɔrɔfɔ la fiyewu fa o ka sɔnni sigi a kan k'a yira k'a fɔ Zambala Jara donnen parti mouvement pour le Mali MPM na tare don baw dɛmɛba de don min bɛ se kɛ sababu ka parti nili sɛbɛkɔrɔ sinsin. Ne kɔni kɔntannen don kosɛbɛ parce que Zambala tɔgɔ min b'a la Janginɛbugu la yan vraiment ka fɔ i y'o sɔrɔ k'o fara i kan je pense que baara tɔ bɛ kɛ an ka taa de sisan baara tɔ bɛ kɛ an ka taa de a bɛ wusa MPM ma kosɛbɛ. A ka kɔrɔfɔw daminɛ na monsieur Zambala Jara Galila k'a yira k'a fɔ ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ Mande o la a ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma a ka ja commune 1 maaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ minnu sɔnna k'u ka danaya ta ka da kan ka sanga ni wasaden kalafili baara minnu kɛra jamana in kɔnɔ olu baaraw ye ni ka sɔrɔ ka u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a yira k'a fɔ bi bɔlen kɔfɛ a la ale monsieur Zambala Jara ale kɛra parti MPM tɔnden ye wa a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara kan u ka taa minɛnw bila parti mouvement pour le Mali la cogo min na wulikajɔ minnu b'a la ka kɛ o fɛ sanga ni waati bɛɛ nɔ ka se ka ye a la wa laɲiniw ka se ka sabati. N'i y'a ye an ye mɔgɔw wele élection mun tɛmɛna n'o ye député sigi ye an ye mɔgɔw wele n'u foli ye ka u ye waleɲumanya mun ta k'an sɛgɛrɛ an y'u fo ka bonya lasegin u ma barisabu ni mɔgɔ y'i dɛmɛ i ka doni tali la ni doni jiginna a ka kan i k'a tigi fo ka waleɲuman dɔn an y'u wele o foli kama k'a yira Janginɛbugu cɛ n'a muso commune cɛ n'a muso n'o y'u balimakɛ Zambala Jara ye k'a fɔ parti MPM an bɛna don parti MPM na comme denmisɛnninw y'a ɲini an fɛ musow y'a ɲini an fɛ k'a fɔ a ye an ka sigida in bɛ sigida mun na yan tɔɔrɔ mun b'an kan gɛlɛya mun b'an kan o ye ji ani kuranko ani an ka dugu denmisɛnninw ka baarako
an fana y'an sigi k'a lajɛ parti min bɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ an ye bi parti min bɛ se k'o ɲɛɲini an ye o ye MPM ye. O bɔra kosɛbɛ cɛw musow dugutigiw fo ka taa se diinɛ tigilamaw ma walasa kana kɛ nin koba in seereya ye ka sanga ni o de ye u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ye Zanbala Jara ka ŋaniyaɲumanya seereya ka sanga ni wulikajɔw ye ani kɛwale minnu bɛ kɛ a fɛ ka ɲɛsin maa ma Ala ka lajarabi ye minnu sɔrɔ sigida kɔnɔna na o ɲin tɛ a ka sigida kanu baaraw la wa o de hukumu kɔnɔna na i ye u ka danaya kurakuraya Zanbala Jara kan k'a yira k'a fɔ olu na a ka kɔrɔma don a ka kɛwalew la politiko bunakun kan janko laɲini minnu bɛ ka kɛ a fɛ olu na se kɛ sɔrɔ fɛnw ye. Kasangani anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ka baara boloda cogo ani aka laɲini ye maliden kelen maski kelen o de hukumu kɔnɔna na Mouvement pour le Mali MPM u ye maski di campagne ba dɔ nundo ka boloda Bamako sigida 5nan kɔnɔna na ka se ka maskiw di mɔgɔw ma a baara bɛɛ lajɛlen a bɛ don kadara min kɔnɔna na o ye banajugu min ni o kundalen don diɲɛma kan coronavirus o kɛlɛli dafɛ Mariyetu Jalo Seydou Ɲare Sherifla Jabara so tɔgɔ la sɔrɔlenw filɛ. An ka jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ka bɛni ale ka baara bolodalen ye a bɛ fɔ min ma projet présidentiel un malien un masque Mouvement pour le Mali MPM ale fɛnɛ ye i sen don coronavirus kɛlɛli baaraw la ni masque di ye Bamako sigida 5nan kɔnɔ. An bɛna masque redistribuer an ka commune 5 population ni ɲɔgɔn cɛ donc i n'a fɔ MPM yɛrɛ ka hakilina ye mun ye ka jamana denw bɛ se ka lawasa sɔrɔ jamana ko in na cogo min donc ni président yɛrɛ ka laɲini ko malien kelen masque kelen donc an fana ka président fana o de lawaleya donc an fana bɛna o de kɛ bi o tila commune 5 population ni ɲɔgɔn cɛ 1500 masques an bɛna o de tila commune 5 la yan bi a tɛ dan commune 5 dɔrɔn ma dɛ a bɛna kɛ non seulement bureau national la MPM bureau national yɛrɛ la masque min taara a bɛ 3000 bɔ donc o yɛrɛ tilala presque région caman ni ɲɔgɔn cɛ donc yan yɛrɛ sisan presque caman fana tilala commune 5 commune ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛna commune 1 fo commune 6 caman tilala ni ɲɔgɔn cɛ donc anw de bɛ k'an taw lawaleya sa dans les jours à venir aussi commune tɔw fana u bɛ n'u ka ko in lawaleya i n'a fɔ an fana b'a kɛ cogo min sisan bi an bɛna tila jama yɔrɔ la fɔlɔ i n'a fɔ suguw ani few la fɔlɔ donc dans les jours à venir comme marche fana n tɛ 1500 on sait que c'est peu mais dans les jours à venir an bɛna dɔ fana fara kan pour que bɛɛ ka se ka sɔrɔ président fana ye mun fɔ un malien masque an fana bɛ se k'an seko la cogo min an fana bɛna o laɲini inchallah. MPM cɛdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 5 section u ye nin masque di in kɔrɔmokari hôtel Wasolon da la fo ka taa se Kalabankura sugu ma ka masque 1500 di sigida 5nan maaw ma olu yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ barisa maaw sɔrɔla u la min bɛ bana in sɛbɛntiya k'a bɛ tigitigi Mali jamana kɔnɔ. Vraiment coronavirus a bɛ Mali la yan mais an ka jɛ ka kɛlɛ dɔrɔn nin y'a kɛlɛcogo dɔ fana ye k'an dɔ sera ta ka fɛn d'a ma nin diyara an ye kojugu ani baraji Ala ka aw dɛmɛ a ka baara kɔnɔ jamanaden bɛɛ ka fara aw bɛ ka min kɛ nin bɛɛ fɔra ka nin ɲɔgɔnna kɛ a bɛ taa ka bɔ yan mɔgɔ si kana négligé a bɛ yan dɛ. Mouvement pour le Mali MPM ale ye parti kura ye min sigila nin y'a san 2 ye a président ye honorable Adi Ɲangadou ye. Bamako alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar sifinnakaw ma sɔn ka to kɔ joli di don tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnɛmayali la journée mondiale des dons de sang an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ sigira sen kan u fɛ ka bɛn ni karidon juin kalo tile 14 ye centre de santé Sherifla kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na ka se ka jolidi kɛ jolidi yɛrɛ nafa kosɔn Ansaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaw u bɔra ka caya kosɛbɛ Tata Ture Baba Keita Sherifla Jabara so tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Juin kalo tile 14 don sugandira ɲɛsirike 4 jamanaw fɛ k'o kɛ jelidi tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen wa a bɛ ɲɛnamaya san o san diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ a don kelennin kama wale ɲumandɔn bɛ kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu cɛsirilen don jolidi baara la sanga ani wagati minnu y'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ se ka joli nɔ labila fo n'a kɛra joli ye mɔgɔw la kunnafoninin kɛnɛ fɛnɛ don ka diɲɛ mɔgɔ la faamuya joli dili nafa la sanga ani wagati o min bɛ kɛ sababu ye ka banabagatɔw ni kisi banabagatɔ minnu n'olu mago bɛ kɛ joli la joli di tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen a ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ ka sanga n'a don ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ka denmisɛnnin jɛkulu fɛ Bamako faba kɔnɔ. To an bɛ sanga minɛ ko sisan mago bɛ jeli la jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen o kalama sɔngɔlo tɛmɛna degun dɔw bɛ yen
ayiwa wagati dɔw fana bɛ ka surunya n'o ye samiya i b'a ye pali période bɛ na donc toujours mago bɛ joli yɛrɛ la ani accidentés ani militaires ka blessés donc tiɲɛ yɛrɛ la ni initiative minnu bɛ ta walasa ka se ka joli di walasa ka banque de sang dɛmɛ olu sira fɛ olu waleya ninnu an b'olu encourager kosɛbɛ ka a kɛbagaw fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin ŋaniya ɲuman in na surtout u y'a kɛ ka da min ka sira kan n'o ye Sherifu Sumamadani Hayidara ye an b'a yɛrɛ fo bawo a ye u bila ɲumankɛ de la donc u tugura o sira in de kɔ o foli an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ u ye ka foli kɛ karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya ye nin waleya in bi fana ye don ye anw bolo ni an b'a fɔ minnu bɛ joli di fisabililayi olu ka fɛti ye diɲɛ tɔnba n'an b'a fɔ organisation mondiale de la santé o ye bi 14 juin kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ o don ye donc n'olu ka joli di bɛnna o don ma je pense que fɛnba don surtout joli di ye fɛn ye a ka gɛlɛn dɔɔni sisan parce que bana min bɛ sen na donc bana joli min ka joli di a ka dɔgɔ donc ni association Amsardine Jeunesse y'a ɲɛyira k'a fɔ k'a b'a kɛ bi don in na ka bɛn 14 juin ma anw nisɔndiyalen don an ɲagarilen don an bɛ fɛn kɛ donc an bɛ foli kɛ u ye u ka baara ɲuman in kɔnɔna na joli di nafa ka bon foyi tɛ joli nɔ labila ni joli yɛrɛ tɛ a tɛ se ka dilan foyi tɛ min bɛ se ka ok donc minnu bɛ sɔn k'a di donc fɛn b'a la ni an kan k'olu kɛ f'i ka san 18 sɔrɔ fo ka se san 60 ma mais i giriya ka 55 bɔ parce que bana kana k'i la bana lakodɔnlen foyi kana k'i la donc o de y'a to i bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ kɛ pour que i bɛ se ka taa donc a bɛ ta jusqu'à 450 ml joli mana ta a bɛ sɛgɛsɛgɛ de donc n'a sɛgɛsɛgɛra k'a ye bana t'a la o bana jumɛn n'o ye sida ye n'o ye biyɛndimi bana ye n'an b'a fɔ hépatite B ni hépatite C a n'a ka groupe sanguin ani damanjala n'o olu bɛɛ lajɛra tuma min na ni a ka ɲi an b'a lasago k'a di dɔgɔtɔrɔso ma pour que u bɛ se k'a di banabaatɔw ma fo cogoya min na donc an ka foli bɛ Amsardine Jeunesse a n'a ka jɛkulu fɛn fɛn wulila ka se bi kɛnɛ in na ka nin fɛn kɛ ɲɛnɛmaya ani donneurs ka seli min bɛ yen an bɛ donneur bɛɛ fo u ka wulikajɔ la pour que banabaatɔw bɛ se ka fɛn cogoya min na ɲagari cogo min na ka fɛn kɛ. Joli ka fara kɛfɛnw kan san o san a bɛ mɔgɔ miliyɔn caman de ni na kisi ka d'a kan a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ musolakaw fanfɛ minnu jiginni senfɛ n'u bɛ basi bɔn fo ka taa se muso kɔnɔmaw ma denmisɛnnin minnu bɛ nɔ ni jeliko dɛsɛ b'u minɛ ka sababu kɛ sumaya banakisɛ ye wali kelen baloko dɛsɛ sirabanka kasara bɛ minnu sɔrɔ banabagatɔ minnu bɛ nɔ n'olu bɛ se ka gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ kɛnɛya nasiraw fɛ fo ka taa se opération n'a ɲɔgɔnnaw ma. Bon, nin jeli c'est notre maintenant nya fo cogoya min na jeli nafa tɛ ban fɔ la parce que an ka première édition o kɛra 8 mars tɛmɛnen ka jeli di an karamɔgɔ ma a k'a di sɔrɔsiw ma walasa u ni bɛ se ka lakisi mars ni sisan cɛ jeliko commission min mɔgɔ min bilalen b'a la ne sen b'a la ani sisan cɛ an intervenir mɔgɔ min ka jeliko la ala de b'a hakɛ dɔn an intervenir dɔw yɛrɛ t'a la a tun bɛ koma de la Gabriel Touré la a don kama ni jeli ma sɔrɔ ka k'a la ko jeli jɛma a tun bɛ sa ala ni an karamɔgɔ sababu la jeli sɔrɔla coup de téléphone gansan na an t'a fa dɔn an t'a ba dɔn bon ala ni karamɔgɔ sababu la donc an karamɔgɔ kɔni nana ka a dilan de donc an b'o o baara de la toujours donc o de la an y'an wajibi an yɛrɛ kan chaque 3 mois ka se ka jeli di pour que ka se ka niw sauver n'a ye bon ala y'a kɛ bi ta in ni 14 juin bɛnna donc ni o journée mondiale de don de sang ye an bɛ banque de sang mɔgɔw fɔ la u y'u bolo don an kɔrɔ k'an dɛmɛ a ko la kosɛbɛ ka télé Shirifula commission yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment aw nana kɛnɛ yakubaya an bolo a bɛnna ma a diyara an ye bon jeli nafa la an bɛ se ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔ a la ni e man bɛ jeli di régulièrement a ka ca la bana caman bɛ yen biyɛndimi b'a la n'i b'a di chaque 3 mois kɔni depuis le début a daminɛ a bɛ dɔn k'a fɔ nin trace b'e la banque de sang mɔgɔw b'a f'i ye taa nin yɔrɔ in na a bɛ furakɛ ye o ye kelen ne e ka mɔgɔ banna o de ye ka to yɛrɛ la carte tigi dɔ nɔfɛ so e ka mɔgɔ ɲini ka taa n'a ye i bɛ jeli sɔrɔ facilement bon ni analyse yera la banque de sang na o b'a ta ye ni 200 don e bɛ 100 sara donc o y'a nafa ye quoi donc o kama an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka a ɲɛɲini k'a dɔn min b'a la ka to ka bɔ k'an jeli de n bɛ se k'o de fɔ a nafa la teliya la bon welewelekan min bɛ ne bolo baara in ɲɔgɔnna degenin na fo an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn an ta kɛla banque de sang mɔgɔw ye an b'a k'an yɛrɛ de parce que fɛn in filɛ i tɛ a nafa dɔn f'e mɔgɔ kana se joli ma gɛlɛya ka y'a la. Nafaba bɛ joli di la parce que munna ni i joli di bon i yɛrɛ ka kɛnɛya i bɛ se ka o ɲɛ dɔn joli dili la donc fana bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ
ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ a tigi kan donc o ye nafanw ye vraiment min ka bon kosɛbɛ joli dili la quoi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansari ka denmisɛnnin jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o y'a bureau national ye Bamako faba kɔnɔ laada don u fɛ kalo 3 o kalo 3 u bɛ n'u joli di yasa ka niw na kisi Zeinta u y'o boloda ka sanga ni joli dili tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye juin kalo tile 14 ye u min bɛ ɲɛnamaya san o san diɲɛ seleke 4 jamanaw fɛ. Egypte jamana kɔnɔden finitigi la ka banfula bulalamantigi 2 olu bɔnɛna u niw na Mali jamana kɔnɔ yan nɔ banbagancɛ mɔgɔ dɔw olu ka wulikajɔ sababu la ka bɛn ni sibiri don juin kalo tile 13 ye ka taa ni kɔrɔyan fanfɛla ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ casque bleu 2 minnu ni olu niw tolen filɛ nin ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u kun b'a la ka diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies a ka basigili jɛkulu MINUSMA ka minɛn dɔw de sɛnsɛn lakana hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni karidon juin kalo tile 14 ye. diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ma ɲɛmaaba min ni o b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ni Tchad jamana kɔnɔden don Mahamat Saleh Anadif ale ye waliya in kɔncogo bɛɛ lajɛlen na ka jira k'a ka dusumakasaw fana jira. Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA o ka taamaden dɔw Tesaleti ni Gawo cɛ sebere bingera u ka maa 2 bɔnɛ a nin na. Kɔrɔfɔ in minɛna ka bɔ diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ɲɛmayaso kɔnɔ nka maa minnu fara basigili jɛkulu maaw la jamana minnu den do da ma se o ma. Tesaleti ani Gawo cɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka taamaden ninnu u y'u jɔ Tarikinte fanfɛlaw de la wa u tora o jɔ fɛnɛ de la ni bingera u ka maramafɛntigiw fɛ. Banfulabulamantigiw ne o ye basigili jɛkulu ye u fɛnɛ ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin maramafɛntigi ninnu ma u y'u yɛrɛ ta. diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ɲɛma Mali kɔnɔ ni Tchad jamana den do ko Mahamat Saleh Anadif ale y'a yira k'a fɔ jatigɛwale bolodabaw n'u y'u ka kokolonkɛlen dɔ fɛnɛ ye k'a bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye fɛn min ye baaraba min bɛ sen na diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies fɛ basigili na sira kan Mali jamana kɔnɔ k'o lanɔgɔ o kumana k'a ka ka bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fangaw kɛ kelen ye jango maa minnu kɛra nin kokolo kɛbaw ye k'u minɛ k'u bila bɔgɔ jeninen ka bolo ka u ni fɛn min ka ka kiiri binakuu ka o ka kɛ u la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA kɛlɛcɛ 13 de bɛ a kɔnɔ kabini san 2012 ni Mali jamana kɔrɔ yanfa ɲamina nana ka na bila bi la a kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ k'a seko kɛ. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la Mali jamana ɲɛmaw ni jamana kɔrɔ yanfa den murutilew ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CMLakaw ye nka u n'a ta bɛɛ jatigɛwale bolodaba minnu bɛ jamana kɔrɔ yanfa fɛ kuma bɛɛ olu bɛ to ka wulikajɔ kɛ ka cɛnniw kɛ mankan y'i to jamana kɔrɔ yanfa fɛ ni ka nin yɛrɛ sɔrɔ jamana camancɛ yanfa fɛ ka walankata ka don jamana 2 la jamana 2 minnu ni Mali bɛ dancɛ la n'o ye Niger ani Burkina ye. Ani Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi ka diɲɛ fantɔw kibaruya lase an ma an ka jɛ an fana ɲɛmada. Niger lakana tigilamaw ye a jira k'a fɔ hadamadenya hakɛ lapasaya jɛkuluw bɛ ka ka minnu fɔ u mɔ ko u kɛnɛ kɛ ka hadamadenya hakɛ buruja jatigɛwale bolodabaw kɛlɛtɔ Niger ni Mali dancɛ fa dɔw fɛ ko kuma nangi dɔ fɔ u do. Dɔgɔkun dɛmɛnen nin jaki de ɲɛsina Niger surasiw mɔ k'a fɔ Mali ni Niger dancɛ la inatasi fanfɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ani difa laminw na n'o ye Nigeria yanfa ye ko kɛlɛcɛw ye kokolo boloda ka ɲɛsin ma nana masumaniw mɔ. Minisiriso min ɲɛsin bɛ Niger ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o y'a yira araba juin kalo tile 10 k'a fɔ Niger jamana ɲɛmayaso kɛlen kɔfɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a y'a ye k'a fɔ adamadenya buruja walema kɛ Niger surasiw fɛ fansi fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ inatasi fanfɛlaw la Niger ni Mali dancɛ la Niger kɔnɔ maa 100 ani maa 2 olu de sina ka balaka tunu marisi kalo labandaw ni avril kalo daminɛw na inatasi sigida ɲɛmaw taara bɔ maa 100 ani maa 2 salen kan u sɔrɔla k'u bɛɛ lajɛlen ta k'u kunnafoniw bɛɛ ta k'u di marabolo ɲɛmaa mɔ inatasi bɛ marabolo min kɔnɔ. Caman y'a jira k'a fɔ maa bilenmanw do n'o ye Niger burudamɛw ye. Maa 100 ani maa 2 ninnu ju kɛra cogo di ɲininkali tɔ min bɛ yen de ka sabu kɛ u taafan ma se ka dɔn. Caman y'a jira k'a fɔ dingɛba de tigɛra k'u bɛɛ kɛ o kɔnɔ u k'o ma ko fosse commune
kabino de kɛra sa Niger surasiw minnu bɛ munumunu n'a fanfɛla in na ye tɔgɔ tiɲɛ de bɛ u kunga ka Niger surasiya y'a yira k'a fɔ jatigɛwale bolodabaw ka kokolo labɛnnen don k'a sabu kɛ u bi to ka surasiya fini don u yɛrɛ la k'u ka kokolo kɛ n'o ye ka se ka Niger surasiya tɔgɔ tiɲɛ wa kuma dɔw la yɛrɛ hali Niger mobili u bi to k'o kelen-kelenw minnu daraki Niger surasiw la kɛlɛ senfɛ u bi don fɛnɛ kɔnɔ ka kokolo kɛ n'o ye ka kɛ i n'a fɔ Niger surasilakaw don ko n'o tɛ ko Niger surasiw ma kokolo kɛ. Lebe Marshal Khalifa Haftar dɛsɛlen kɔ Tripoli minɛni na n'a ye kɔsegin bɛlɛ bolo da diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen ɲɛma Fayez El Sarraj n'a ka kɛlɛbolow fɛnɛ kɛlen ka nɔbɔ a kun gɛnkunbɛ ka bisimila minɛ yɔrɔw minnu na Tripoli dafɛlaw la ka n'olu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ Taruna min kun ye a ka jigidayɔrɔ laban ye n'a ye yen fɛnɛ bila Fayez El Sarraj ka kɛlɛbolo donnen Taruna u taara bɔ fɛn dɔw ka fɛn minnu ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ dingɛba tigɛlen ka su caman don u kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ fosse commune o caman de yira Taruna a n'a dafɛlaw la o kumana o kokolo in maa min ye mɛn k'a fɔ o kɛra o kɛbaa ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ bolo ani Fayez El Sarraj u ka gouvernement lakodɔnnen ɲɛma Tripoli yanfan fɛ Marshal Khalifa Haftar do wa alamusa Fayez El Sarraj diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen a ɲɛma a y'a jira k'a fɔ minisiriso sera ka sigi ale ka fanga kɔnɔ sa minisiriso min ɲɛsinnen don kiiriko ma o kɛra ka bɛn ni alamusa ye n'o tɛ o kun tɛ a bolo diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ o ye kunnafoni duman ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko jɛkulu dɔ fɛnɛ sigira sen kan jɛkulu min bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ maa ninnu faacogo ni u su don cogo ka jɛnw de kɛra kɛbaa ye ka se ka bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ye a ɲini a ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ dingɛba ninnu minnu tigɛn bɛ n'u yen bɛ bi u ka lakana maa kana fɔ k'i bɛ taa munumunu u da fɛ ni ka seereyaw tunu a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Taruna lapitaninzo la lapitaninzo ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ su 160 de yera su marayɔrɔ la ni o ye morgue ye wa Fayez El Sarraj ka gouvernement donnen Taruna a taari ɲɛda su ninnu kan a ye su ninnu caman bila ka taa faaba la Tripoli ani Misrata kɛnɛyako jakuluba min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ko Croissant Rouge o bolofara min bɛ Libi o bilara o ka bolo kan. Somali jamana a fa dɔ bɛ yen o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ o ye yɛrɛ ta ka bɔ a la u k'a yɔrɔ ma ko Somaliland kabini san 1991 Somaliland kɛn bɛ ka jira k'a fɔ tigɛn bɛ ka bɔ Somali la bi in na sigikafɔ de bɛ ka bin ka don u ni ɲɔgɔn cɛ min sababu ɲuman ye Djibouti jamana ɲɛmaa ni Ethiopie jamana ɲɛmaa ye dimanche juin kalo tile 14 Djibouti duguba la Somaliland a marabolo ɲɛmaaw ni Somali jamana ɲɛmaaw bi ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ la Djibouti jamana ɲɛmaa Ismail Omar Gelle a mi da don sigi yɛrɛ a kɛcogo la wale kelen sigi kun na a kɔni ye fɛn min sɛbɛn k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ o ye k'a fɔ nin ye ɲɔgɔn kunbɛ ye wa kunnawolo don jamana fila denw mɔ Abiy Ahmed ni o ye Ethiopie jamana ɲɛmaa ye minisiri ɲɛmaa bawo olu fɛ minisiri ɲɛmaa de ye jamana ɲɛmaa ye o ka kunnafoni di siraw y'a jira k'a fɔ o fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan ka bɛn ni dimanche sigikafɔ in ye Somali yɛrɛ jamana ɲɛmaa Mohamed Abdullahi Mohamed ni u k'a ma ko Farmajo ale fɛnɛ ye sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn de kan ka se ka kɛ sababu ye ka na ni basigi ye Somali jamana ɲɛmaayaso ni marabolo murutilen cɛ Somaliland k'o n'a kɛ Somali jamana ɲɛmaaw fɛ janko basigi ka na nka Somaliland marabolo murutilen nɔna bila o ye sɛbɛnni min kɛ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Somaliland minisiri min ɲɛsin bɛ Somaliland ni jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ k'i yɛrɛ fila dama jamana ye o y'a jira k'a fɔ nin sigikafɔ minnu kɛtɔ filɛ nin ye nin de b'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ a ka kan Somaliland ka yɛrɛma hɔrɔnya ka di a mɔ a ka kɛ a dama jamana ye Somali jamana ɲɛmaa Farmajo ni marabolo murutilen ma ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Somaliland jamana ɲɛmaa n y'a fɔ u ye n k'u fɛnɛ bɛ k'u yɛrɛ filɛ u dama jamana ye Musa Bihi février kalo de sigikafɔ in bira ka daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni Ethiopie minisiri ɲɛmaa Abiy Ahmed ka cɛsiriw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Somaliland san 1960 yɛrɛma hɔrɔnyaw bɛ ta farafina jamanaw fɛ tuma min o y'a sɔrɔ a bɛ jamana min ka mara kɔnɔ nazarala jamanaw la Angleterre do a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ Angleterre bolo san 1960 o y'a sɔrɔ fana Somali yɛrɛ fana o fɛnɛ kɛtanganin do k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ Italie bolo Italie jamana de fɛnɛ kun bɛ k'o mara Somaliland Angleterre ye n ka yɛrɛma hɔrɔnya diya
Somali Italie fene yaw ka yoroma horonya damo ante singa fara nyonga keke jamana kelenye ka ke Somali kelenye wa bengera ode ka 1960 nga kabine 1991 ni jagoya fanga bira ka sabu ke jagoya fanga rede nana ni Somali jamana yobo ya baliye kerengera ni nyana siya da bare ka fanga 1991 o bile Somaliland sinaki changi joka fo wa angonye farali minge nyonga 1960 ka ke jamana kelenye anga yere tap masira ka kanda ma jamana ye nyenselege nani jamana ode maseka fara Somaliland ni marabulo ingasa ko yere ma horanya in lako do aye. Coronavirus bana fura ko ta fa fe setige jamana ube ka fele bela jele tige ku ka se ujira ni fura kera soro fenye alla soro li kana ke de gumba ye umo ka ke uka jamana deuna nazarala tomba Union Européenne be o wuli ka jo de la bi coronavirus fura a hake minganga bema kele mvura kalimo o million geme sabade nyinine do nazarala tomba Union Européenne fe jamana deunye nazarala tegeno blakera bengan zebe dola uni fura lanjage da bado ni nyonche ko AstraZeneca ka sabuke o fura lan yoroba ime nyinine na coronavirus bana fura kunga wa keme ka nobo ka baka sabuke sabita kunje kuma kuma ka do sanwere ko ni na fura lan yoroba inga fola ni o ye AstraZeneca e olobe coronavirus bana fura soro nazarala tomba Union Européenne ni fura kera soro fenye ka soro iye nafolo do a laboratoire dafe a nyenyini do dafe ni fura kwa bi fere e mo be nogoya be nogoya la o kanga ke eye nazarala tomba Union Européenne be bulla o yoro inde nofe jensire ke nani fura dilan yoro ba u fene be nyonda la fonne de folo ka ke coronavirus bana fura soro ba gale ngani fura dilan yoro ba ini o ye AstraZeneca e chamande dangani yambe akaka fo akafura imi songa soro ka beni akapma fole o kumana Allemagne France Italie Pays-Bas olu kera nazarala tomba Union Européenne nyekunye kasika tegeno blake benganzebena uni furadlan yoroba AstraZeneca ni nyonje furadlan yoro nyere jamana flaka haklina farale do nyonga furadlan yoro fla olu de fara menyonga Suède jamana furadlan yoro Astra ani Angleterre jamana furadlan yoro Zeneca o de ato toko welela ko AstraZeneca sa 1999 de u farala nyonga kake jekulu kelenye jumatemene nazarala tomba Union Européenne jabala la Belgique dugu bala Bruxelles ale ala je choko bela jele la kaseka jamana muga ani wolonvla bela jele la na hakilina imo meme se kato ubi konkomo ni fura kera lanvenye be asorali ka noya umo nazarala tomba Union Européenne yere kan hakilina indali masoro do refe u yaye ka fo kosada ina coronavirus bana kale ka jieta ategemo olu kengume ka fura ko ke bulu ko feto fenye nana ye ka fo olu nu ka setigiya be u be kata siri jamana u de la jamana u menu ni ma be se ka fo u ka se damine na olu nye endi jamana ani shini jamana nazarala jamana mago kumi jo fura de la kaboni jamana fulala kerengere ne nyana niba kiningo tafa o ye nazarala jamana chama nyugun yere la o de ato ba fe ka konkomo Amerike jamana fene ale ni nyona doke ka konka ka warido adafe fura la yoroba ma na ke fura soro fenye be asoro lebi noya ale bulu o kumana AstraZeneca ni nazarala tomba Union Européenne kan bengan fura soro lebi noya nazarala tomba Union Européenne bulu ke ka sabuke waribi do farati do de dafe mene fo ita jara ka fo fura memena la ka blamo ka bulu ka anake bana furaye kwa na coronavirus bana furake iyere de be jatimene ke sa yere fe chakeda in fura la yoroyin akunungo barakela minnu ba kono ma hagli juru chani ne minnu ba kono akacha la manga dese furala wari bi boka do akoda fe no hagli na de o kuma na efene faratima ko menge ki ka wari ta ka do fe nyenyin ndo dafe o ni fe kera soro fe nye kwa sigira senga bi fere mo no yala ko nyo de nazarala tomba Union Européenne ni furadla yoro nje wa Brazil ni Brazil ni Japan vene fara menyonga udama fa kata se shinimo olu fene bi no ka wari bla AstraZeneca ka bolo ka mimese kato ni fura kera soro fenye afene ka la soro ja olu fene fe fanda nyamana minu mejnye fe sa gunwere uka ni farafina gunbe ola nyiningali tomi de bisigi aungasa jenselege nani to ma Nations Unies dunda yele ka tugu be ka jira ka fo ko coronavirus bana be ka walanga da farafina jamana ukono mamina ni wuli ka jow be sina jango shia wolo ma be se ka kele jinya kono kerengere ni nyana kama wolo fima ke nyugu ndo fenye nazara fe aka dabla ka sabo ke George Floyd Ameriki ka kama wolo fima mi nikene karabara nyigiro jalinya simve nazara ufe lakana tigilamo akeme sababu ye ka jinya ma bela jele wuli ki jo wa ukuma kele de fenena
Amerike duguba dɔ la ko Atlanta maa wolofima wɛrɛ fɛnɛ bɔnɛna ani na lakana tigilama dɔ fɛ. Atlanta ka wulila ka nisɔngoya taamaw boloda fa bɛɛ lajɛlen la ka yɔrɔw jeni. Atlanta yɛrɛ maire Sebe a y'a yira k'a fɔ wale min kɛra ka ɲɛsin maa wolofima ye mɔ lakana tigilamaw fɛ ka bɛn ni juma dɔ ye ko a ma bɛn. Juma lakana tigilamaw bɛ munumunu zalo la dumunikɛyɔrɔ dɔ da la. Dumunikɛyɔrɔ mɔbili jɔyɔrɔ n'o ye parking ye. U balala k'a ye k'a fɔ maa dɔ de bɛ mɔbili wala la nga bina fa sunanbɛ n'a tɛ ka suna a bɛ ka jingɔ wale kelen n'a tɛ ka jingɔ yɛrɛ a tɛna y'a yɛrɛ mɔ. Polisilaka ninnu sɔrɔla ka gɛrɛ maa wolofima in na a ka mɔbili kɔnɔ ka sabu kɛ a jɔn bɛ fa min fɛ mɔbili jɔyɔrɔ la mɔbilitigi dɔw tilalen u ka dumuni na olu kan k'u ka mɔbili ta ka bɔ nka ale jɔlen bɛ ka sira minɛ. Polisilakaw de gɛrɛla a la sa olu yɛrɛ kɔni bolo a n'a kɛ ɲankuma a bɛ suna na n'a tɛ suna yɛrɛ la yɛrɛ a kɛ n'a kɛ ka fɛn min kɛ n'a kɛ ka bɔ a hakili kan. Subahana mansin min b'u bolo sa n'o bɛ maa sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔla i kɛ mɛ ka fɛn min n b'i bɔ i hakili kan u bira k'o gɛrɛgɛrɛ a da yanfan la. Maa kɔni t'a dɔn u carakara ɲɔgɔn na cogo min maa wolofima in polisi nazara ninnu ko k'u b'a minɛ a yɛrɛ bolibaatɔ u kɛnɛ kɛ ka mugu ci a la a ma bɔ a la. Ko yɛrɛ kɛra duguba min na ni o ye Atlanta ye o maire y'a yira k'a fɔ nin kun ma se nin ma fiyewu polisilakaw fɛ ko kumana ko kokolo kɛra polisilakaw fɛ wa polisilaka min kɛra kɛbaa ye fana ale ye Atlanta maire ye polisilakaw b'ale de ka mara kɔnɔ a ye polisilaka gɛn. Polisilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ale b'a jɔyɔrɔ bila a y'i sen bɔ a kɔnɔ ka se nisɔngoya taamanaw ma k'a jira k'a fɔ wale min kɛra a ma bɛn wa a ye wala sɛmɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la polisiya ɲɛmaaya la. Dɔw y'a yira k'a fɔ don nataw la a kan ka bila jɔyɔrɔ wɛrɛ la min tɛ polisiya ɲɛmaa ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira aw ni anw na Ala ka basigi ni kolosuma don an ka jamana kɔnɔ ka coronavirus banakisɛ nagasi.